san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma ni aw ka kunnafoni ale waati selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila a bɛ dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko bɔ bi ni an ka jamana ɲɛma kɔrɔ ni ale ka fanga o sugusugura sa ni alisababu bɔra an ka finitigiw la kunu araba CNSP ma u ye M5 RFP cɛdenw ni ka olu bisimila u dagayɔrɔ la kati M5 RFP ma minnu yɛrɛ sa n'olu kun ka laɲini tɛ foyi ye kabi juin kalo tile 5 tɛmɛni san 2020 an ka jamana ɲɛma kɔrɔ k'ale kun ka fanga ni ka o bila o ni CNSP maaw ka kumaɲɔgɔnya la sa Isa Kawujim ale ka fɔla ko ni maa ninnu k'u kan ka fo k'a sababuya kɛ ko cɛ lajɔlen olu don k'u kan ka dɛmɛ u ka baara la walasa cɛmancɛ fanga min ni a bɛna sigi sen kan u ka se ka u tafan dɔn o la wa bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔna la cogoya min na l'AFP maaw olu ka kuma lasela ka fɔla sa n'o ye Sandra Ulati ye a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmaw olu tun kan ka ɲɔgɔn ye jabaranin kɛ ɲɔgɔn ye jabaranin min yɛrɛ sa ni a tun bɛna tali kɛ an ka jamana o kunkan ko o kan ko a ɲɔgɔn ye jabaranin a bɔra a ma a bilala sini juma utukalo tile 28 san 2020 nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi an ma se k'a dɔn kun min ye nin jamana ɲɛma ninnu ka ɲɔgɔn ye jabaranin ni ka a bɔ a ma san 2020 o kɛra gɛlɛyaba ye an ka jamana kɔnɔna la lakɔliko o ta fanfɛla fɛ a gɛlɛya yɛrɛ belebeleba binna maa minnu kan sa o de ye kɛnyɛrɛye lakɔliso maaw ye u ka ɲɛmaw ka fɔla sa ko kabini san 2020 jɔra k'olu ka lakɔlisow ma se ka lafiya foyi sɔrɔ nin ko in na k'a sababuya kɛ gɛlɛya belebeleba o ye olu ta ye olu minnu yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye lakɔliso maaw ye k'u b'a laɲini CNSP maaw fɛ u k'u kɔfilɛ olu kɛnyɛrɛye lakɔliso maaw la an bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ Gawo o y'an ka jamana kɔnɔyanfan dɔ ye sa u ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ u ka gouverneur ale yɛrɛ ɲɛna sa bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ sigikafɔ kan tile 3 bɔɲɔgɔnko o la i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na Gawo dugu kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen na ɲɔgɔn faga cayara u ka dugu kɔnɔna la ani maa caman olu sera ɲɔgɔn ma k'a sababuya kɛ fagali dɔ waleya ye u ka nin tile 3 kumaɲɔgɔnya in sa a bolila fɛn min kan o de ye bɛn ani kelenya kuma fɔli ye walasa nin waleya min kɛra Gawo dugu kɔnɔ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen douane maaw walasa ka jamana kɔnɔdenw olu kisi u y'u bolo da ɲɛnaminifɛn dɔ kan ɲɛnaminifɛn min yɛrɛ sa ni ale bɛ wele ko cannabis a kɛra utukalo tile 24 san 2020 tɛmɛnen u y'a tɔni caman ni minɛ bolimafɛn belebeleba dɔ o kɔnɔna la ɲɛnaminifɛn yɛrɛ sa ni ale tun bɛ charbon bɔrɔ de kɔnɔna la a caman tun bɛ a kɔnɔ u y'a minɛ Segu ni Bamakɔ cɛ kilomɛtiri 40 o bɔɲɔgɔnko la sanba o de nana arabadon Zienzo togoda la Zienzo yɛrɛ sa ale bɛ kilomɛtiri 5 o bɔɲɔgɔnko ani san ani ɲɔgɔn cɛ san ale bɛ Segu o mara la nin sanba in nanen sa a ye musokɔrɔba dɔ bɔnɛ ani na musokɔrɔba min yɛrɛ n'a si bɛ t'i jɔ san 58 o bɔɲɔgɔnko la u ka so 14 o de binna san min yɛrɛ nana sa a kɛra sababu ye k'u ka kɔlɔn 38 ni ka o de datugu u ka ɲɛgɛn minnu bɛ yen nɔ sa olu bɛɛ taara jiwoyon fɛ ani u ka bagan minnu fana bɛ yen nɔ jiwoyo taara ni o bɛɛ ye an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa togokaw olu fɛ yen nɔ Togo maa 1326 de bɛ yen nɔ coronavirus yera maa min na maa 27 o bɔnɛna ani na kabi coronavirus yera u ka jamana kɔnɔ fo kana se bi ma togokaw olu ka fɔla sa k'olu ɲɛ tɛ dansigitɔ la u ka coronavirus la k'a sababuya kɛ dɔ de bɛ ka fara a kan don o don ka taga a fɛ o de siratigɛ la sa u ka jamana marabaaw u ye waleya teliya ta walasa dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na
faransikaw fɛ yen nɔ nuna datuguli o tun wajibiyara kabini utukalo o daminɛ la fo kana se utukalo o camancɛ ma min n'a tun bilala pari dugu kɔfɛla o fanfɛla bɛɛ lajɛlen na nka nuna datuguli a bɛna cari fo ka taga u ka faaba kɔnɔna la nin kuma in fɔra bi alamusa utukalo tile 27 san 2020 u ka minisiri ɲɛma fɛ sa ni ale tɔgɔ ye ko Jean Castex ani u ka kunnafonidilaw olu ka ɲɔgɔn ye la. Ayiwa sa nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net jabaranin kan nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa an ka jamana ala k'a basigi ala ka sigi ka fɔ ala k'o kɛ a fura ye ala k'an bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ k'an bɛɛ bɔ da kelen fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.